An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sotuma bi nɛnɛ ye dɔ fɛnɛ daminɛ don fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 11 na novembre kalo don bi y'o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye an kuntigi ye kisi ni nɛɛma b'a kan ale bangena kalo min kɔnɔ na n'o ye mawuludu kalo ye o kalo bi y'o tile 25 ye jate la san kalo sabanan don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ jamana lakana tigilamaw olu ye wulikajɔ kɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dɔgɔ fɔrɔnya in kɔnɔ na an ka jamana lakana tigilamaw ka wulikajɔ senfɛ maa dɔw ni toro ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la CEDEAO min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye farafinna tilebɛbolo jamanaw ka sɔrɔ cakɛda ye olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ni Ala sɔnna ma kari nata in u bɛna lajɛrɛ dɔ kɛ u bɛna kɛ jamana fila dama de kuma kunga Mali ni Laginɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la CNT vice président n'i y'a sɔrɔ o y'a président naaninan ye o ye Isa Kawujimu ye ale kɔni taara kasobonba la a ye minɛni min kɛ bi CNT kan ka ɲɔgɔn ye bi CNT maaw kan ka ɲɔgɔn ye bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la anw ka jamana kɔnɔ na lakanabaliya waralen bɛ bi na o Masina marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye mɔgɔnbiyala ye an balana ka fɔ ni waati in na jadwala tigilamaw kɔni u talen bɛ u daga yen dala o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la avion dɔ Kɔnɔbugu marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko avion kɔni bɛna jigin ka tila ka taa ten o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ min ye wulikajɔ ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dɔgɔ fɔrɔnya in kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya sibirido a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana lakana tigilamaw bɛ wulikajɔba min na o wulikajɔ senfɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Ɲancela k'i ka dɔn an ka jamana lakana tigilamaw a na k'i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw ye mugujugu dɔ bila u ɲɛ o kɔni kɛra sababu an ka jamana lakanabaw la ko maa dɔw jɔngina ka maa 5 bɔɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na o waati kelen kɔnɔ na an balana k'a fɔ marabolo wɛrɛ kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ kɛnɛ in na ka taa Murujan fanfɛlaw la ko wulikajɔ kɛra ko kura ka ɲɛsin an ka lakanabaw ma o yɔrɔ fana na i ka dɔn Mali lakanabaw la ko maa 2 bɔɲɔgɔn olu kasaraliw ni na n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sibirido wa k'u ye nin kɛ lɛrɛ 3 ni ɲɔgɔn cɛ o min kɛra an ka jamana lakana tigilamaw kɔni kelen bɛ ka nbɛdaw minɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ nin min bɛ ka kɛ k'a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka basigibala min b'u ma ka cogo an ka jamana kɔnɔ na u bɛna fu siri dan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'a bila u minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ye CEDEAO min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye farafinna tilebɛbolo jamanaw ka sɔrɔ cakɛda ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛna kɛ kari nata in na o lajɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ Mali kunkanko ani Laginɛ kunkanko n'i ye jateminɛ bi yalima u bɛna lajɛrɛ in kɛ kun kelen jumɛn de ka bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka la dɔw ka fɔ la CEDEAO yɛrɛ ko kuma sera sa u k'u doni jigin Mali ka ko la n'a bɛ kɛ min a kɛ k'o ye ten dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko fɛɛrɛ bɛlɛlen kan ka kɛ hali bi ka se ka nin ko ninnu k'a ɲini basigi ni lafiya kama k'a ɲini ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na sango an bɛ se k'an tɛgɛ da takunda kelen na cogo min na ni lajɛrɛ min bɛna kɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ la yalima ni lajɛrɛ in bɛna kɛ de ka se ka ɲagili bere dɔ ta ka ɲɛ sama walima a bɛna kɛ de ka tila k'an to bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna na bɛɛ bɛ k'i ta fɔ an bɛ fɛn min fɔ lajɛrɛ minnu kan ka kɛ min da ka d'an ka jamanaw la Ala k'an bila u minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ CNT 4e vice président n'i y'a sɔrɔ o ye Isa Kawujimu ye ale tun minɛna an b'a lɔn k'a fɔ kasara tigilamaw n'i y'a sɔrɔ olu tun ye wele bila ma a ye taali min k'o kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen sigilen tun b'a ka maa caman kanubaw kun taara nɔfɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ fɛɛrɛ bɛlɛlen bɛna kɛ an b'a lɔn k'a fɔ a minɛna gendarmerie ka n'a tun b'olu ka bolo kan sariya de b'o la waati dɔw bɛ yen n'olu kɔni kɛra ɲininkali kɔni a sera ka ban a ma se ka ban waati dɔw bɛ yen n'o kɛra in kɛra k'i t'olu fɛ i bɛ labila de o waati dafatɔ la sira foyi kun tɛ yen n'a tun ma taa bila kasobonba la o kɔni kɛra ka taa lasago fɔlɔ a lasagoli kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ communicateur procureur ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka taa lasago o kɛra ka dɔn k'a fɔ alamisa don juma don a segira ka na an b'a lɔn k'a fɔ k'a tun kan ka ɲininka o ɲininkali senfɛ k'an b'a lɔn k'a fɔ ko procureur ale ye ka dɔn k'a fɔ ɲininkali minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ busamisɛn taara ka gan Isa Kawujimu na lɛrɛ 3 bɔɲɔgɔn u bɛ ka ɲininkali kɛ k'a ye fɛn minnu fɔ ani kɛli man kan ko Isa Kawujimu kɔni ma se ka jaabi kɛnɛyalen si di min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ se ka kɛ so ye ni ka se ka porogoto dɔw ka fɔ la o kɔni kɛra so ye u ka tila ka fɛɛrɛ kɛ k'a lasago k'a fɔ kalo min n'an filɛ o kɔnɔna na tɛrɛ kalo kura min bɛna jɔ
o kile saba ko ni ala sonoma isa ka jumu ka kan ga wele ka se ka kiri o la dɔw ka fɔ la ko nin kɔni kɛra sariya sɔsɔ dan de ka sababu na kɛ na jɔyɔrɔ ye dɔw ka fɔ la ko isa ka jumu yɛrɛ ko nin de kun ka kan k'o sɔrɔ kɛ ko ni ye jateminɛ bi k'a bɛ jɔyɔrɔ min na a n'a bɛ fɛn minnu fɔ k'a bɛ fasodenw la muruti bɛɛ bɛ k'i ta fɔ min ye ka dɔ ka fɔ a ka avocat ye ale tun ye maa bila ka taa maître Kasim Tapo u kɔni ye fɛrɛ bɛ k'u bɛ se ka segin n'a ye cogo min na u ma se ka segin n'a ye dɛ an balana ka fɔ k'u ye appel wɛrɛw ka se k'olu boloda isa ka jumu kɔni waati na bisimilalen bɛ Bamakɔ kasobonba la an bɛ dugawu kɛ Mali ɲɛta basigi ni lafiya u b'a ka jamana sɔrɔ siraw sira fɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye o hokumu kelen kɔnɔna na bi a yiralen bɛ ka fɔ CNT ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye Maliki Njawo ye k'ale kelen bɛ ka wele bila CNT maaw ma bi u bɛna lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min bɛ yen n'a bɛ wele ko huis clos u ye yɛrɛ dama lajɛrɛ ka se ka lajɛrɛ in kɛ yalima kun bɛna kɛ fɛn jumɛn de ye dɔw ka fɔ la yalima nin kun ye Isa ka jumu ko de ye wa walima nin bɛna kɛ bi CNT yɛrɛ kan ka mun de kɛ ko in kɔnɔna na ko yalima nin lajɛrɛ n'a bɛna kɛ ka ɲɛ suma kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye u bɛna lajɛrɛ min kɛ u mana bɛ fɛn min ka don nata kɔnɔ n'o ye kunnafoni min bɛ yen n'o bɛna dagɛnɛmaya an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ basigi ye ka ɲɛsin an ka faso Maliba ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ Alimaɲi jamana olu ka hakɛ dɔ k'a fɔ maa ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ u bila la ka na u n'an ka jamanatigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye u ka se ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na da sira ma k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ hali bi Alimaɲi jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka ni kura fiya la basigi lafiya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o tɛgɛ dɔn bolo sira minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye kɔrɔlen ko ye hakili segiw ni fɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka t'o sira fɛ ko ni ala sɔnna ma jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ hakili to i ta fana a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na walanta baaraw olu sigira bi an ka jamana ko fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a fɔra cogo min na ka sanga ni o ye kɛ kɔnw ye kunna siniko kana kunungo fɛ sɛbɛnfura dɔ tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko kalanta in yɛrɛ k'a ma bɔ Mali gouvernement n'o y'an ka marabaw ye u bɔra ka laseli kɛ k'a fɔ o ye ngalonfin ye kalan bɛ ta bi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa kalandenw ye sira minɛ ka ban an bɛ dugawu kɛ kalanda min filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ ɲinɛnta in yɛrɛ ni ala sɔnna ma k'a bɛna kɛ kalanta ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ janto ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kalan ka se ka nikura fiya la ko hakili min b'u ma ni ala sɔnna ma ko nin o baara de daminɛ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala k'a kɛ ten jamana in a basigi ni lafiya ka se k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Kidali marabolo kɔnɔna na min ye MINUSMA casque bleu olu ka sɔrɔsiw k'i k'a dɔn ko wulikajɔ kɛra an balana k'a fɔ Aligérie jamanaden dɔ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko kisɛ y'ale sɔrɔ dɔgɔ furancɛ kɔnɔna na jɔngin da kɔnɔ u ma se ka kɔ a la kasarala nin na nka nin min kɛra maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la casque bleu e k'a dɔn ka tila ka kisɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kisɛ ye sɔrɔli kɛ Aligérie jamanaden yalima ale tun bɛ mun de la a tun bɛ janfa dɔ kɔnɔna na walima a bɛ ka mun de kɛ an balana ka pɛrɛtigɛ kɔni ma don la an bɛ fɛn min fɔ basigi lafiya b'an ka jamana sɔrɔ sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya ye o cokolen bɛ Mali fan caman fɛ bi sango bi n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ bi b'a ye k'a fɔ lakanabaliya kɔni o kuma tɛ ban fɔla an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔ fura ye tɛmɛnen na Masina marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye mɔgɔnbiyala ye jariwala tigilamaw nana u daga o da la juma dɔw ka jigin dugu yɛrɛ kɔnɔ u nana kabini tarata dɔw ka araba kɛ ka alamisa kɛ juma dɔw u ni marifa dɔw nana u jɔ dugu da la ka tila ka don dugu kɔnɔna na k'a fɔ ko dugutigi ni alimami k'olu ka na u nana kan min b'u da dɛ u ko k'olu tɛ dɛrɛ nɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ olu maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mɔgɔnbiyala kɔnɔ u ka marifa bila u n'olu ka bɛn n'o tɛ k'olu kɔni tɛ se ka kunbɛn maa si kelen fɛ ko lakanabaw tɛ se k'olu kunbɛn yɛrɛ o sango i ka dɔn k'a fɔ donso minnu bɛ yen n'olu n'u ka lasasi marifaninw don jariwala tigilamaw y'o kuma de fɔ dugu kɔnɔ ka bɛɛ siran olu ka nani sen fɛ u n'i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔnbiyala ka dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Isafin an yɛrɛ dɔn ma don maa kun bɛ yen n'a maa dogolen tɛ u kɔni ale natɔla to ten ka marifa ci ale la ale kasarala nin na tuma min na n'u nana o ɲininkaliw kɛra waati min na a taara sɔrɔ u ye kisɛ cɛw la u ye dugulamaw yamara u ni dugulamaw taara u jɛra k'o jɛnaja kɛ ɲɔgɔn fɛ nka u kɛlen bɛ ka bi yɛrɛ dama de di dɛlɛ ye ni dugu ma ka jaabi de bɛ u bɛna min kɛ dugu in na k'a dogolen tɛ yaasa ka nin bɛ lɛpɛrɛtigɛ d'a ma dugu in kɔnɔna na an balimakɛ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale tun bɛ dugutigi ka mɔgɔ ye ale tun bɛ kɛnɛ ka ye a ko bɛɛ lajɛlen ju la an y'ale yɛrɛ ɲininka ale bɛna ɲɛfɔ an balimakɛ bɛ bɔ min ne bɛ mɔgɔnbiyala an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko jariwala tigilamaw nana mɔgɔnbiya nɔfɛ kabini tarata su ka dugu jɛ tarata la ko sibiri dɔw k'u tila ka don dugu yɛrɛ kɔnɔna na a ko kɛra cogo di u bɔra ani tilebanfan cɛ ka sɔrɔ ka na jigin ka na don nasigi la ka bɔ nasigi la ka na Njebala ka bɔ Njebala filawɔrɔba dɔ b'a ni Njebala cɛ an b'a fɔ ko Mabugu cɛ o nana ka na tiɲɛ da ye tarata don an ninnu kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko Isa dɔw b'a fɔ ma ko Isafin ale nana ka na moto ta sisan k'a bɛ taa terikɛ dɛmɛ wula Mɔlɔkan na o balakala ka n'u sɔrɔ tu kɔnɔna na ye a ye moto boli quoi jarisi ninnu y'a gosi ni marifa ye ale binnen o yɔrɔ la ye ale binnen o yɔrɔ la ye sisan Somalakaw ye marifa mankan mɛn olu ko k'u bɛ na u ye marifa fana ɲɛsin olu ma a kɔni kɛra u bɛ ɲɔgɔn u to yɔrɔjan fɛ ka ɲɔgɔn tire olu sera ka taa o kɔfɛ juma wulada fɛ
u sera ka na dugu la ka na fɔ k'u mago bɛ dugutigi ni alimami na o y'a sɔrɔ n'a ma mobili marifa 3 dɔ k'o ɲɛsin dugu ma an ka bolonatɛrɛ kɔfɛla la ani mototigi dama dɔ dugutigi ni alimami nana u ka laɲini ye mun ye u y'o fɔ dugutigi ni alimami ye dugutigi ni alimami ko k'u bɛ ɲɔgɔn faamu n'u bɛna k'a ma k'u bɛ t'o ɲɛf'u ɲɛna ko k'u bɛna taa tu kɔnɔ k'u bɛ tu kɔnɔ ko u bɛ tile 3 d'an ka mɔgɔw ma k'a pɛrɛ u bɛ tila ka segin na jaabi ɲini yanni k'u kɔ don dugutigi y'u ɲininka k'a dɔw kɛ kunna ko wala o maa ye wa a ko olu ye mɔgɔ dɔ gosi marifa la k'o dalen bɛ tu kɔnɔ yen nɔ k'u ka taa tigi lajɛ an ka mɔgɔw taara sibiri ka taa lajɛ u taara sɔrɔ a dalen don fo a kɔni bɛ ɲini ka tiɲɛ o jarisi kelenw tilala ka fara u ka tila ka kaburu sen ka peluw ni fɛngɛw ka wuru k'a jigin dingɛ kɔnɔ ka sɔrɔ k'a sutura k'u bɛ mun fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna an ka mɔgɔw ka sɔn u ka fɔ ma jarisi wɛrɛw bɛ k'u koli k'o bɛɛ ka ɲɛnajɛ kan ko n'an sɔnna u ka fɔ ma o de don n'an ma sɔn u ka fɔ ma ko olu ma sira sɔrɔ su ɲɛ kuma tɛ anw ka lasasiti ninnu ma ko an ka mɔgɔw tɛ se u kɔrɔ ko n'olu mɔgɔ dɔrɔn yɔrɔ la k'olu b'a ci ko o fura tɛ maa si bolo k'u bɛ min fɔ an ka mɔgɔw dɔrɔn an ka sunta ma olu tɛ fɛ ka tɔɔrɔ ka sɛgɛn fo an ka mɔgɔw tɛ se olu kɔrɔ parce que olu ma sira sɔrɔsiw ninnu ka marifa ko kabini olu ye kɛlɛ daminɛ n'a bɛnna k'a bɛ fɔ ko sɔrɔsiw nana u taara ko olu y'a dabila wa donc ko olu tɛ sira sɔrɔsiw ɲɛ kuma t'an ka donso n'u kɛ lasasini ninnu ma u mun fɔ an ka mɔgɔw dɔrɔn an ka sɔn ka fɔ ma n'an ma sɔn ka fɔ ma ka u bɛ fɛn fɛn sira na fo hɛrɛ parce que ko malo selen don ɲɔ selen don laɲini de n'a ma sɔn ka fɔ ma malo ninnu de tigɛ ɲɔ ninnu de tigɛ jadisiw yɛrɛ de jiginna fo dugu kɔnɔna na ka na nin fɔ aw ye dugu kɔnɔ ye u nana ka n'u sigi dugu dawolo la ka maa bila ka taa dugutigi nɔfɛ ka na ani alimami dugu yɛrɛ dawolo la yen u sɔrɔmɛ tu kɔnɔna na marifatigiw tɔw bɛ tu kɔnɔna na bon mobilitigi dɔw dɔlen don dɔw kunna ma ka na dɔ k'u koli an kɔni bɛ mun ɲini mali faamaw fɛ u ka ɲɛ an ma u k'an dɛmɛ n'o tɛ ni donso ko k'u kɛlɛ u tɛ se o kɔrɔ bon n'u sera k'an dɛmɛ ni avion o bɛ sɔrɔsiw ye a ka ca ala fɛ ko in bɛ nɔgɔya kunnafoniw na k'u nana aw ka dugu da la k'u yɛrɛ tun tɛ dogo la k'u ni mobili marifaw kun don ko a ni tukɔnɔna fɛ ko maramafɛn caman tun b'u bolo yalima o kuma ye tiɲɛ ye wa sigana t'a la ale sisan u filɛ tu kɔnɔ u tɛ dogo la yɛrɛ o sigana kɔni t'a la mɔgɔ wɛrɛ ni sɔmɔnɔ cɛ u jɔlen filɛ a la an ye yɔrɔ min na sisan u bɛ yen u tɛ dogo yɛrɛ la dɔw ma kɛnɛ ma dɔw fɔlen ma tu kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni solution min b'a la sɔrɔsiw ka na avion ka bila sanfɛ donc donso u k'u koro u ni ɲɔgɔn cɛ sira caman bɛ yen a n'a bɛnna sɔrɔsiw dama ma sɔrɔsiw tɛ sira ninnu bɛɛ dɔn bon ni sɔrɔsiw ko k'u bɛ fɔrɔ kan fo u ni donso ka kuma ɲɔgɔn fɛ donso k'u kunbɛn k'u koro tu kɔnɔ na u b'u bɔ ni sira min ye donso k'o sira minɛ donc avion ka na sɔrɔsiw k'u kuma fankelen fɛ n'o tɛ n'u ko k'u bɛ na ni muso dɔ b'u da parce que sira kelen b'an fɛ o sira bɛ bɔ an fɛ fo tugu fo fasala fan fɛ o sira kelen bɛ na cogo min na o bɛ segin ten donc u bɛ na o sira in de fɛ u bɛ tila ka segin o sira kelen fɛ kabini daminɛ na u bɛ bɔ avion la o sira in na maa si kelen de mun taara k'u kunbɛn. u nana kumakan minnu fɔ dugutigilakaw ye k'a fɔ ko dugu ka don u da fɛ o kumakan ye mun ni mun ye. u ko ko an ka mɔgɔ minnu bɛ donsoya la n'o ye mɔgɔ 2 ye ko n k'a fɔ olu ɲɛna k'olu ka marifa bila ko n'an an ka mɔgɔw ka marifa bila ko u ni d'an ma sɔmɔna de kan ko f'u ka sɔmɔna ci donc ko n'an u ma marifa bila k'u tilala sɔmɔna la k'u bɛ tila ka n'a ɲɔgɔn dugu kama u y'o de fɔ alimami ni dugutigi ye. baara in kɛlen aw ye kunnafoni dira sɔrɔsilakaw ma wa. an ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu ko k'u ye sɔrɔsiw wele depuis tarata don ko fo nin yɔrɔ in na ko u ko kama k'u bɛ na k'u bɛ labɛn na ko fo nin yɔrɔ in na mɔgɔ kelen ma se yen. kumakan laban kɔni k'an dɛmɛ n'o tɛ u dɔw b'an ka yɔrɔ tiɲɛni kan dɛ parce que ni d'an ma sɔmɔna kan k'u bɛ sɔmɔna de ci bon n'ala ka dɛmɛ kɔni ne sɔrɔsiw ko dɛmɛ ne gouvernement ka dɛmɛ kɔni tɛ anw yɛrɛ solution na nin ko in na maa si t'an ka dugu la bi k'a fɔ ko mɔgɔ min se ka dumuni kɛ o bɛ ala baganw si tɛ se ka bɔ ka taa dumuni parce que juma nana an ka dugu yɛrɛ la bagan bɛɛ girinna ko k'olu nakun da baganw ye k'olu nakun ye baganw ye k'u bɛ se ka taa ni baganw ye ko maa si tɛ se k'a fɔ ko t'i ɲɛgi yɔ baganw girinna mɔgɔ ye baganw don dugu kɔnɔna na ka baganw datugu yen nɔ bon nana ka na nin ci fɔ ka tila ka segin ta hali sisan u filɛ tu kɔnɔ yen donsow bɛ se ka parce que donsow bɛ ka siraw minɛ quoi n'o tɛ u kama u ni da kadafi fɔ mun kan ɲamuw nana ka na ko mun donna ko fɛngɛ bon donsow de da mun ne fɔ in cɛ. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala wulikajɔ min b'u ma ka ɲɛsi mara ninnu ma yarabi ala k'u kɔnɔ ko tu kɔnɔ basigi ni lafiya u ka segin an ka jamana sɔrɔ an bɛ min fɔ jamana lakanabaaw ye tiɲɛ don wulikajɔw bɛ sen na u ka dɔ fara kɛtaw kan hali bi fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ ninnu bɛna jamakulubaw de ye ninnu ye u bɛna o yɔrɔw la yen n'u ye wulikajɔ ka nɔgɔni fɛ tiɲɛ don an tɛ sɔrɔsiw ka baara kɛcogo dɔn nka nin ye jugu taatɔla ye an fiɲɛ ko kuma bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ ka wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka t'olu gurupu kɔni funfun ka bɔ maaw kɛrɛfɛ a dɔ bɛ la n'o ɲɔgɔnɛ kɛra ka ɲɛ suma yɔrɔ caman na tiɲɛ don u ka ca wa u ni ka gɛlɛn nka karisa de ci ko daminɛ ka dabila o tɛ furudonmɔgɔmɔgɔ ko ye dɛ n'u ye wulikajɔ kɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ninnu ma nin ɲɔgɔnɛ yɔrɔbaw la wa a jama hakɛ tɛ se ka fɔ maa ye maaw ka fɔ la ka tila k'o caman ye ten u bɛ taa waati min na u b'a sɔrɔ ninnu ye fɛn caman kɛ ka tila ka taa de u taalen kɔrɔ kɔ i b'a mɛn ko sanakunu taara munumunu u ka fɛɛrɛ kɛ hali bi joona joona ka se ka kunbɛcogo ta ka ɲɛsin ninnu ma n'u kibaruya fɔra olu sigidalamaw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sanko basigi lafiya b'an ka jamana sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ o hakilila minnu bɛ senna yarabi ala k'o bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kurumari kɛnɛya dɔgɔ feere marabolo kɔnɔ na pɔn 2 u ye wulikajɔ ta ka ɲɛ sunu de ma pɔn 2 dɔgɔ fana in dama kɔnɔ na juma ni sisan cɛ o pɔn 2 a ko kɛra cogo min na dɔgɔ feere marabolo kɔnɔ na dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ bɛ bɔ min
ne bi dogo firi commune na ni wati laban nuna ko lakanabaw ye wuli kajɔ ba kɛ mara nun kɔnɔ na sango sigidalamaw bɛ se ka lafiya cogo min na pɔn min bɛ n'u tun ye wuli kajɔ ka mugujugu don a na k'u tila ka se ka na o pɔn kelen ka na mugujugu don a la ko kura ka dugu ye sibiri la a ko kɛra cogo di. Ablaye a kɛra pɔn min bɛ dogo firi ni jabali cɛ n'u b'a fɔ a ma ko dibi sɔrɔ ni kanari fara ale de bɛ ji filila ka taa fala kɔnɔ o pɔn nin a bɛ gutɔrɔn yɛrɛ kan sira nin fana a bɛ boli sira nin bɛ taa Mauritanie a bɛ taa Algérie a bɛ taa Gawo a bɛ taa Togo sibiri da tɛmɛ an nana ka baara kɛ yɔrɔ min na ye u ye mini don pɔn na ka pɔn fankelen wuli kɔfɛ a tilala ka segin ka taa tuguni ka tila ka taa mini don yɔrɔ in na ye. Ka na mini don dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen in na o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔra ko lakanabaw bɛ ka pɔn in kɔni k'a minɛ fɔ aw ni jabali cɛ ko lakana kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka taa mini don tuguni dɔgɔfurancɛ kelen kɔnɔna na mun de nana n'o ye. Alayi u nana u sufɛla fɛ u nana tanta kɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la u ye baara kɛ a don donc mɔgɔ minnu nana k'u bɛna mini place u ye mɔgɔ damadɔ sɔrɔ o la o tɛmɛnen ko u nana an yɛrɛ fɛ yen dugu kɔnɔ yan kana fɔ an ɲɛna ko an ka hakili sigi donc pɔn ni Ala sɔnna ma min kɔni kɛra a tɛna kɛ tuguni donso kana se yɔrɔ in na tuguni olu bɛna yɔrɔ in kɔlɔsi su fara tile kan a b'olu ka bila la wa o hakili b'a la seko bɛɛ lajɛlen kan o nana o de fɔ an ye mun kɛ an fana y'an doni jigi a kɔlɔsili la an bɛ bamana kunna sura u nana ka na mini place la kunun ko an bɛ taa baara kɛ yɔrɔ la Ala y'a kɛ an kɔni ma se ka baara kɛ ka sabu kɛ o mini ko kelen ye tuguni u kɔni nana u ye mansin sauté u y'a filmé ka photo ta ka taa n'a ye u ma foyi fɔ an ɲɛna an commencera ka taa baara kɛ yɔrɔ in bɛ anw ni Kokonikɛ de la mairie y'an to baarakɛyɔrɔ la ka weleli kɛ k'a fɔ ko baara ka bila ko in tɛ k'ale hakili ye sɔrɔsi minnu fana nana u ma foyi fɔ anw ye u ye nin sauté dɔrɔn u taara n'u yɛrɛ ye k'anw dama to ɲɔgɔn kan donc o bɛ faamu cogo di. O kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ pɔn min bɛ yen n'o pɔn bɛ Gomakura kɔfɛ o pɔn in ko gɛlɛya taara ta ka ɲɛ sɔn ma ko fɔ lakanabaa dɔw banana na o ko kɛra cogo di. Ablaye mara in kɔni bilama bɛ yɔrɔ mun na a kɔni a nɔgɔyalen tɛ dɛ pɔn yɛrɛ min bi Gomakan kɔfɛ ka taa Lere ni Mauritanie na pɔn dɔ bɛ yen n'i tɛmɛna Gomakan kan k'u ye wuli don o ye sɔrɔsi ɲɔgɔn sɔrɔ sɔrɔsi yɛrɛ dɔw banana o la sɔrɔsi min kɔni an yɛrɛ kɔni fɛ yan bi an b'u fo an b'an ka donsolakaw fana fo an kɔni ma min kɔni ka an ka baara in boloda cogo la f'i ye o ye ofisi kɔni ka kuma foyi tɛ ka se anw ma komi an bɛ waati min na sisan an kɔni bɛ min fɔ fanga tigilamɔgɔw ye an bɛ welewele mada de kɛ ka s'u ma u ka se k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka jamana basigi cogo min na mɔgɔ kɔni mago bɛ jamana in basigi la i n'anw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ min mago tɛ jamana in basigi la i n'anw tɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya n'o y'a bɛɛ kunba ye Ala k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye B6 kɛrɛnkɛrɛnnenya o marabolo a bɛ fɔ de ma ko commune Toridaka ko wa min ye Ndemugu commune o ye commune Sirifila-Bundi de ye bi bi in na o mara yɔrɔ dɔw la i ka dɔn maaw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya fɛn dɔw la k'a fɔ bi ko dɔw bɛ taa jadiwala tigilamaw nɔfɛ walima jadiwala tigilamaw mana dɔw ka baganw cɛ wulila ka taa yɛlɛma jadiwala tigilamaw nɔfɛ u ka baganw nɔfɛ k'o sago ye baganw cɛ de n'a b'a ma a b'an sɔrɔ yan ni minnu nana u ka baganw nɔfɛ ani aw tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn na o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye o kɔni sen fɛ an b'a la ka fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛra o ko ka se k'a ye mun de la u kan ka dabila o ko sen fɛ seereya dɔ bɛ yen ale yɛrɛ an b'a la k'a fɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan o kɔfɛ jadiwala tigilamaw tilala ka na muso dɔw labɛnw k'a kɛ tugun minɛ ka taa n'u ye o yɔrɔw la k'o baaraw bɛ ka kɛ ka taa muso ninnu ka taa kafoɲɔgɔnya ta ka ɲɛ s'u ma hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ o kafoɲɔgɔnya la fo ka dɔw jɔngɛ o dɔw bɛ labitani bi Segu dɔgɔtɔrɔso la yasa ka nin bɛ le pratique da an balimakɛ n'i y'a sɔrɔ Ibrahima Kulubali b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e yɛrɛ ye jɔnni ani mun kɛra. Ne tɔgɔ ye Ibrahima Kulubali ne ye Besenka ye anw bɛ B6 marabolo kɔnɔ n'o ye commune Toridaka ko ye. Bi bi in na kumaw cayalen bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ko dɔw bɛ ka fara jadiwala tigilamɔgɔ kan dɔw tɛ ka fara u kan a ko bɛ cogo di. A kɛ bɛ gɛlɛya farala gɛlɛya ka ye dɛ parce que jatigɛwale sɛbɛnw o nana dugu baganw bɛɛ de cɛ ka taa k'a fɔ ni mɔgɔ min mago b'i ka bagan na i n'i ka denbaya ka taa tigiw fɛ diɲɛ yɔrɔ 41 u taara n'a bɛɛ ka taa yɛlɛma an ka kungoda la n d'i la kungo kɔnɔna na ni mɔgɔ min mago b'i taara an t'a ka ko ye i bɛna fara an kan yan bagantigi kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka taa fara u ka kungo kɔnɔ ye bɛna kɛ dɔ bɛ ko Alimami Jalo tarata sɔgɔma fɛ ale de bɔra baganw yɔrɔ la k'a bɛna sanni kɛ ka taa kungo kɔnɔna in na ye ani donso de karila ɲɔgɔn na k'u bɛ fa cogo ɲuman na o m'a sɔrɔ u y'a dɔgɔkɛ de minɛ ka taa n'a ye o sufɛla fɛ u labanna ka dɔgɔkɛ in kɔni bila u kɔni y'a siɲɛ mɔgɔ ma kɔni bɛ baganw cɛra kungo in kɔnɔ ye n'i sera dugu in kɔnɔ yan n'u y'i sɔrɔ u b'i fa tiɲɛ yɛrɛ la ni ɲɛmɔgɔw sema ka lajɛ ka na an t'a dɔn hali ni kɛlɛ in nana ban an bɛna sigi ka cogoya min na mɔgɔ minnu mɛnna bagabagara dugu la u ko dugu yɛrɛ de kɛ wuli dugumɔgɔw bɛ diɲɛ ni wulili ye min kɛ kuma u nana ka na baganw bɛɛ cɛ a y'a ka donso bila ka taa u ka taa an sɔrɔ yen dugumɔgɔw ni donso olu ye ɲɔgɔn jɛ parce que minnu ka laɲini ye sisan ni baganw taara donso de bɛ dɛnɛ ka t'u nɔfɛ kɛlɛ yɛrɛ daminɛ waati la Besenga Alimami n'o ye denba ye
ayro wala ko soro dugu ko kon mana farati kabo ko ni ngera sa dugu mo be sega lafiya se ko ni tawye ku be yoro mina yoro donindo an wolo dugu mo dugu do anya yoro don ndila ni be sengi cha menja ko anga ku dawde do yanu ga dange ko ba sambi wolo bla na ko o ye dugu bla wala sange me dugu bla abina ga sori ko alla ya ra ko mo ko mani sigi dange mo hoye sigi ga nga ta ga ni muni yo ti taw ta nulu ta ro ta fara nyanga yoro do ga mo ko do wele kere ne da mo on be yoro mo go mo do mo ko do kele ga kele ro fla do bagande munu ga ni bagabe munu be sa kala bara te ga bo ga se tuera kono mala ngulo de bina motora so ma data wala su bala ga ni puri ko futuro ta ka na ni ngara ya ta ka muso fla de girana na kele ye zana ngora kai kele mo ko kai be bana ba to ga do to sorai ku tara ni sele ni kele gugu no kele da ba de kamai ku bana ne so nanu blows e trijo ti dugu munuka abu kuma na fo jonya an woni yaw soro ba an zago ba ko fe ndera kan na folo na de ana muso an zago bolu bera min ga do ne de boke muso mi woni tagara iga ha ka to gara kele muso ya sera ko ni fe muso mi ba ko to mo ko tele ma nani ma duru te ga ti ma ne kele ko bina dugu ko la yala de go muso mi ma be mo ba ko to ni ba do ni na no bina iba yelu ko fe uta nai ni sago sero bina bla to woni muso flainta kele ye zana ngoro kai kile ye mo ko kai nere nye kile se ko do to sura ako do do ko kenani be ga na jeni mora e ka dale soro do to sura amba do dino ko konde ni dino ko do wala kana soro dino be jamane na misiri be duge na juma sigi me duge na ka tane sambi na ne bi dugu lala me san tan soro yero kara mo ko dugu sigi le ndo filame ak ma konte ito na ni filame na frashi ko do te duge nay alanta fo ko jadi shu yera ta ko kelaw de do on du sen ma jadi shu na na ko tabu ni famo de che do ni silanda tabu ni dugu de che yaro te jadi shu ko ibile we be ngani kelaw de e ko ni ante ga fo fi ala ki sara ala ke bulo me ga barala dro yara jamala ga hagel ni ma di jamana mo ko ma ni ngele de hagel de ba nyene bo do na mo hagel che ga dugu ko na do be trombe a ko ko ni ala yara ni nyem ko de bulo sa ambalo dan kafoni tu ambal ma ke kanye ambe dugo ke mara yara bi ala ka basi do mali fantan nane belele fe nambura ye frabu kwani gelada menene ko fe na manye eladi bin borke taka fanga da firle ko fe mamina ni ya soro sila ka ye fangata dugu munumbe ni we dugu fola munumbe ka fola ko lumene de frabu go dugu fola ula foni yoro ina be frabu ma lafia wa mi rebe frabu ka okubi na nyine ka nyote de bingele do de be wala ka bin ka se ko bara muso ka se ko ga dala dumine ka so ka gele ya sababu ye o kwani mbilama frabu ni nyoblenkongo sama gele min taka nyesi frabu ma frabu bo danga na be u ka marabulo frabu ga maraben fo do ko firi marabulo de o merie zumana kulubali abe fen fo iba soro kashkuru abe ja meri rekana meri bi wele bla fanga ma anga meri lame abalma kena baraka nyolo Ousmane Coulibaly do firi merke premier adjoint do monsieur le ministre ambi foli kerengre ka nyishina aka wuliga jonna ka kesula mais ka don monsieur le ministre kamana gon ko de ba on a bi vraiment mu na kem kan kamana gon mu ba on a bi do firi commune kono beba kalamo le 6 octobre 2020 frabu ka gelea adamina na odela kana sisamo uliga jo chamankera ko fo yela fanga nyimo fo ka so ke armi utarabla frabu dugu kono ni o tesa soro frabu ti na alibi vraiment dekun bi frabu kan dekun jume bolo tobolo bolo yere de tikanga sige seno ka so ke insécurité bolo tasra ko dekun de bi sono bolo bi frabu ko yoro bolo mo kelengele munum bi no nu o bi fe ko sumu ko sama bek mega marqué ki ge bore kanga bla anga dogo fil commune maire magasin kono 100 kg ni 50 kg o tonage mba on fait bi ton bisaba jate provisoire tere halna ya peser samba so ni feme yelo ka toje a 3 mois de dafale fle sabu do fil magasin on a maseta frabu anye wele da foko sege gouverneur ba kalamo préfet ba kalamo sous préfet ba kalamo maseta bolo mu ta chudi kuma mun na yi wele da ke gouverneur bi aka colonel informé obi armée blakana amba peser kado armée kuna o tana siware o shenkelen ko la 14 tonnes on nana anya peser ga ko kuna nera de bolo ya peser ka kesra su kuna tarana siware donc na sira siware o tana e frabu 2 tonnes 500 fo ta ban o shen flana ke ola on nana anya 12 tonnes peser ga dumo 12 tonnes peser ga ta siware on sancha be un mois bon amasila du frabu folo o 12 tonnes mo misiware ani mumba on fait bi mairie magasin kono frabu ko tola mo ko reke demetere mi sumo sama mbe o fana bi 30 tonnes bo abi do fri magasin kono ni ne kamana go bana ni mina frabu soro chugudi frabu ko dunya wile bire o kunu 3 jours ken go fe ko shu bo frabu baloti ko al mun ka da ko na ti bindo be o ba famo ko jeba o jeba ine frabu ko bala ke jeba ine goshi a bingse bi bindugo ko me bingse ya abse mo go balo ka sura mi bana oye ode franka ban kunu oye wele ko kun kan o jeba mo goshi ko jeba ya abana pe donc mun bane fle nous les 3 jours kon ke ni bolomo do frabu ko shubo vraiment aban deme chugo belagele la ko fri dugu chama be ko ngaba mais frabu tan ka solo ke tasra ko sirakan insécurité ko sirakan ka sire de bolo frabu vraiment de kumbala mun ye sira e ka ta frabu mobile bisike ta dumo sira fe bi tranquille problème fou tala
ma a sécurité ko fo kon ti ko garantie mais ka ko sira do de be ko bolo fin ti ta fait hal ni 100 tonnes ke mobile kile ko na bi do Farabugu o sumaya te jite fo ti ni 100 tonnes de mobile kile ko no bi a sira be ka ta fo Farabugu du ko no tranquille ambini wili dan ke nyesha mo kan andeme ala na ka kira kamo sino to sita Farabugu labi ambaloren ka fo ay ya fo masamiye masa jalagi bali global la ya rabbi Allah ala ka wele minna blale fleka nyesin be makarani na jamana nyemawo ambe dugo ke ala ka sira do noya Farabugu kaw ambali maw be Farabugu amali de nyonde do Farabugu kaw adama de nyondo ubiseka gila mbiseka banchoko mina na furabi sira ko fola tumbe foko jibi do yoro la ko suma be me sira ko teble ka feka yoro jelendo nga uka ferebe ke ale be sira bi bochoko avion ko kuma ubesina irishila ko kuma besina antanda tu olanga femi mino illa be yu fe ale be ka foko jadi wala tigala ma walma unana gela ke kan ndugu intike ba dugula anta feko menklo la kasoro o watikele konana marabanga jamana fanga bolo kerani na sura sila kawo chena la ka puma be na be faso de njaman de gude ambe femi fo uba foko sambisa ba kokele anga keti o sambisa ba ni kokele amero mne ko bi tiendo bi ulu de bi ambe femi ni solution telema ala ko no ya fere katika jona kaseka dugu tika ka bonyo na minno puma be sena ya rabbi ala kaseka fere tika ko kele ka bwanga jamana sena mau biseka lafia siki kono choko mina ala ka keti na mboraye tama bado kera kenanya no e marchi baye juma do o madogo malani tama ibi meka surima nyone jamae puma mimbe ka furanjila fanga ka de menyo taka nyesuma wuli ka jamimbe be ku timinanja ka foko fere belele ka seka tika bara mimbe no kalfalembu maku biseka bara ka choko mina ka dofra wati kunda ka jama batme keneka dobu ka shira di kenen kai anga madama do ka shira lame ne tɔgɔ de Jibril Dramé. Bon, meeting in la on est là pour soutenir notre transition. Moi, c'est Mohamed Sidibé. Ame Asimina Ramoko. Ne tɔgɔ Jaga Jara. Ne Chifilikaw komisisi ɲɛmɔgɔ ba ye Jeunesse M5 tɔgɔ la quoi. An ye ni meeting in kɛ pour ka yira communauté internationale la CEDEAO ani l'ONU k'a fɔ an b'an ka transition mɔgɔ an b'u soutenir, an b'an ka président soutenir, an b'an ka chef de gouvernement min ye sokɛ ko kalama kɛ an b'a soutenir. Vraiment an b'a fɛ ko opportunité d'u ma jamana y'u k'a gérer parce que jamana in kun cɛnnen don. Vraiment insécurité nana jusqu'à présent, insécurité tɛ ka taa jusqu'à présent. Voilà. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɔra cogo min na basigi ni lafiya ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi o kuma min bɛ bɛɛ da ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Kɔnɔbugu marabolo kɔnɔna na ko avion dɔ de bɛ yen dɛ avion min bɛ yen n'a bɛ to ka na dugu dɔw la ye maaw kamana gannen bɛ u t'a kɛcogo dɔn avion yalima a bɛ fanga de ka kɛ da wa walima avion bɛna na cogo min na olu kɔni ma ɲɛdɔn na nka k'u kun deli Kɔnɔbugu dugu dɔ la ye faamaw taara dɔw u y'a kunnafoni ɲɛmaa dɔw taara ɲininkali kɛ k'u ko k'u nana mission na o kɛra mun kɛ olu segira o kɔfɛ a bɛ ka juguya ka taa fɛ an dun t'a kun dɔn k'a fɔ juguya don walima a kun ye gɛlɛ walima nɔgɔya don an t'o dɔn dɛ a kɔni kɛlen bɛ ka sigida la maa caman kamana gan seereya dɔ bɛ yen ko in bɛ kɛ cogo di. U bɛna 8h 9h donc fo 14h ou 13h donc u b'u ta waati tubabu dama de don farafin kelen t'a la dɔw bɛ to avion kɔnɔ ye bon tuma dɔ la i bɛ min kɔni kɛnɛ ma mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 6 i b'o ye mais avion kɔni kɔnɔ mɔgɔ min y'a kɔnɔ a ye mɔgɔ 10 ye dɔw bɛ yen nɔ armée fini t'o la mais minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ olu armée don u ni marifaw bɛ yɔrɔ minɛ bɔ a denmisɛn kɔni bɛ gɛrɛ u la u b'u fo mais avion kɔni u tɛ sɔn mɔgɔ kɔni ka gɛrɛ o kɔni bamanankan kɔni tɛ hali ni u nana u kɛrɛfɛ u tɛ fɛn mɛn o la peut-être hali sini yɛrɛ u bɛna t'a dɔn fɔlɔ u nali caman lundi mardi u bɛna avion jigin yɛrɛ mɔgɔw bɛ avion ye u bɛna avion jigin direct an bɛ a commune la an yɛrɛ ka kɛrɛfɛla mɔgɔw bɛɛ bɛ bɔ ka t'u lajɛ an kɔni ti ɲɛdɔn na nin kɔni b'anw fɛ yan wagati dɔw bɛ na u kɔni bɛ na n'u nana jigin tuma dɔw la u bɛna jigin mɔɲangɔnnaw de la i n'a fɔ bɛlɛtu kɛrɛdafɛlaw sisan n'u nana jigin sisan donc u bɛ yɔrɔ minnu armé sisan donc i b'a sɔrɔ dɔw don mɔɲan kɔnɔ bon olu bɛ yɛlɛ ka taa bɛlɛ kɔni sanfɛla fɛ yen nɔ. mais mɔgɔ dɔ b'a la k'a fɔ sisan ko tubabuw b'a la ka taa minɛn di jadisiw ma yalima aw fɛ a bɛ se ka k'olu dɔgɔya. u kɔni u tɛ don dugu kɔni kɔnɔ olu kɔni yɛrɛ dama de bɛna tile kulo ninnu kɔnɔ u bɛ segin u taa n'u yɛrɛ u tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ t'u ɲininka yɛrɛ parce que n'i t'u ka kan mɛn i n'u tɛ se ka kuma avion kelen u bɛna o de la tuma dɔw la u bɛna Kɔnɔbugu kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ko Bananin don u y'a fɛn daminɛ yen nɔ fɔlɔ u ye tile 3 de kɛ u y'u tile 3 kɔni kɛ ka tugu ɲɔgɔn na u bɛna dɔw ko faamaw bɔra Kɔnɔbugu ko ka t'u ɲininka k'u ko émission de b'u bolo ko tile 3 ko n'o banna k'u tɛ se yen nɔ donc yen bannen donc u seginna ka na commune dɔ fana bɛ
kalakɛ commune na ko wɔlɔ don donc sisan u bɛna jigin o yɔrɔ ninnu u bɛlɛ kɛrɛda ninnu de la quoi mardi tɛmɛnen dala mun o bɔra donc yanni kana bɔ hali sini peut-être an fɛ yan an ka yɔrɔ ninnu na basigi dɔɔnin bɛ yen nɔ mɔgɔw kɔni bɛ se ka t'u lajɛ bɛɛ t'u lajɛ fan bɛɛ fɛ u kɔni tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye u tɛ mɔgɔ gɛn u tɛ mɛn mɔgɔ kɔni tɛ gɛrɛ u ka avion kɔni. nin dɔ ma deli ka kɛ aw kɛrɛfɛ yen nɔ fo a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka nani kɔfɛ o ɲɛsi ma se ka sɔrɔ o la kɔfɛ fo a ma dɔn avion nana min nɔfɛ ka taa. o kɛra fana kɛrɛfɛ duguni dɔ la o fana kɛra o cogo la o de la parce que u ko n'o avion nana ko kana fɛn dɔw bɔ a kɔnɔ donc ko mobili finman dɔ bɔra Bamakɔ ko ka na u y'a jigin dɔrɔn ko k'a don o kɔnɔ o taara n'a ye mɔgɔ ninnu kɔni farafin kɔni t'u la a bɛɛ ye tubabu de ye farafin kɔni t'u la. aw yɛrɛ ka yeli la ye a t'a ye n'a sɔrɔ n'u bɛ minɛntigi ka di walima mɔgɔ kana minɛn kunbɛn u fɛ aw kɔni ka jateminɛ ma bolo kan. bon mɔgɔw bɛ k'a kɛ filɛ fɛn dɔrɔn de mɔgɔw t'a filɛ dɔn dɔrɔn u bɛ kɛ u kɔni bɛ se ka na u bɛ se ka min kɛ yen nɔ a bɛ se ka heure 3 heure 4 bɔ o kɔni bɛ bɔ mais a fɔma kɔni na minnu bɛ tile kɔrɔ kɔfɛ denmisɛnnin ninnu de ye quoi n'a kɛra cogoya min na kɔfɛ n'u nana mina i bɔ a kalama. ni ala sɔnna ma n'an bɔra kɛlɛ ma an bɛ fanga bɔ a kalama wa ni ala sɔnna ma ni lɛrɛ saba don an bɛ taa sen jɔ kɛnɛ kan ka fɛn min fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen an ma fɔ ko kojugu don dɛ nka ni jatew ka minɛ a ka sɔrɔ marada la mara ɲɛmaa minnu bɛ yen n'a sɔrɔ ni an ka jamana b'a kalama u ka kunnafoni d'olu ma olu k'a dɔn ko nin ko in don olu yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn wele k'a ɲɛfɔ maaw ye k'a fɔ bi an ka jamana bɛ baara dɔw la an ka mara kɔnɔ nin don n'o tɛ nin kɛlen bɛ ka maa caman papa dɛ an bɛ fɛn min fɔ danabaliya dun bɛ an ka jamana ni kɛrɛnkɛrɛnna farajɛw ni ɲɔgɔn cɛ bi dɔw b'a fɔ ko minɛnw bɛ ka jigin ka d'an ka maaw ma n'a kɛra o dɔ ye o tuma u ka wulikajɔ kɛ a kunnafoni ma kɛ fɛn o fɛn ni ala sɔnna ma n'an kunnafoni na an bɛ a kunnafoni périodique d'u ma ka fɛn min f'u ye an bɛ deli ka nin f'u ye ni dɛmɛbaa b'u la walima ka se k'u bilasira ka tɛmɛ nka an t'o ma dɔn fɛn bɛ yen k'a fɔ nin ka ɲi ka sɔrɔ a ma ɲi an kɔni t'o fɔba ye nka min bɛ yen n'o ye ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma i ka dɔn an b'o sira de kan ala ka hakiliman d'a ma n'an bɔra yen min i ka dɔn k'a fɔ maître Kasim Tapo ale i ka dɔn k'a fɔ Isa Kawujuma ale ka sonalidonna ye yalima minɛcogo in kɛra cogo min na ani bi Isa Kawujuma bɛ kaso la yalima a ko kɛra cogo di fanga fɛ an ka maître Kasim Tapo lamɛn. o sariya la u bɛ k'a minɛ fɛn minnu kama sariya ma a permettre an ma olu kaw y'o de fɔ an ye argument caman développé procureur fana y'a ka argument développé donc question de droit dans ka kɛlɛ donc tribunal k'a b'a hakili jagabɔ ka jugement rendu 3 décembre dans un mois et quelques comme ça donc o hukumu kɔnɔ an ko tribunal fɛ an y'a ɲini a fɛ a k'a bila janni a ka hakili jagabɔ k'a dɔn a bɛna jugement bɔ n'a bɛ bila ou bien n'a bɛ ɲɛna donc tribunal y'o demande rejeté donc pour l'instant Kawujuma va rester en prison mais sariya b'an yamaruya an ka demande kura kɛ yanni le 3 décembre. an balona k'a fɔ ni tun ye maître Kasim Tapo ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn faamuya ni basi lafiya an ka jamana kɔnɔ o bɛna kɛ sira min fɛ ala ka jamana in bilo sira kan n'an bɔra yen sigikafɛn bɛ wele ko assise o min bɛ yen n'o kuma bɛ sen na yalima a bɛ cogo di yɛrɛwolo tɔn kɛrɛnkɛrɛnna min ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni o denw tɛ dɔ wɛrɛ dɛ n'olu y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ko an ka segin ka an ka jamana danbe ni taabolow ma olu la min Adama Jara ni bɛɛ yɛlɛ kama bɛn ale b'a assise ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. I bɛ kuma minnu fɔ hali n'a kuma bɛ kun na souvent ni faso jama y'a fɔ o fana la fasa ka di dɛ donc maliden bɛɛ de bɛ jɛ ka taa sigi Assimi autorité minnu bɛ transition kunna bi ils ont le pouvoir pour ka décision bɛ Mali engager mais pour leur donner du pouvoir il faut que jamanadenw de ka jɛ ka taa sigi à travers les assises nationales de la refondation anw yɛrɛ bolo o kun ka ɲi ka souverain de fara kan anw bolo parce que bi Mali ka kɛlɛ fɔlɔ c'est un combat pour la souveraineté donc pour moi o de kun ka ɲi ka fara kan mais je sais que dans le contenu souveraineté ko kumaw de bɛna taa fɔ c'est-à-dire aux crises maliennes des solutions maliennes an yɛrɛ ka taa an sigi k'an ka da sɛgɛ bɔ wagati ka kɛ sa diɲɛ ka sɔn ka tugu malidenw kɔ quoi croire à l'intelligence collective du peuple malien malgré on a fait 10 ans de guerre nous sommes les mieux placés pour proposer des solutions qu'il faut à cette crise là an balona k'a fɔ ni tun ye Adama Jara bɛn kan ye o kɔfɛ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Isa Kawujuma ale ka kulu ye n'o ye ACRT faso ka wele ye olu tɔgɔ la min ye soya jigɛ olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ taa nga e ka dɔn fɛn dɔw bɛ a kɔnɔna na olu yɛrɛ b'u tɛgɛ sɔn o waleyaw ma an ka lamɛn. Assise ni refondation ko kuma de bɛ yen nɔ anw de M5 la an bɛɛ tun bɛ yen ɲɔgɔn fɛ Assise refondation ko kuma yɛrɛ caman fɔra yen de mun tun b'a kuma fɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ne bɛ se k'a fɔ dɔw ko ye Modibo Sidibe de a tun bɛ heure 2 heure 3 kɛ k'a expliquer mɔgɔw ye Assise la refondation ye mun ye kuma caman n b'a kɔnɔ laban in na bɛɛ y'a ye Assise ko k'a fɔ k'a bɛna kɛ sisan a bɛ sɔn ka na ni gɛlɛya ye miliyari 2 ani miliyɔn 100
mɔgɔ caman bolo fɛn tɛ mais fɛn ba de an kana ɲinɛ ko jamana in kɔnɔ an bɛ yan bi an ye kɛlɛ mun kɛ pour que yɛlɛma ka na o kɛlɛ in kɔnɔna la kuma caman fɔra plan b'an bolo malidenw ye nin de fɔ u ye nin de fɔ déclaration caman kɛra responsable caman y'a kɛ ko bi kana k'a fɔ ko kuma mun fɔra o bɛɛ ka ɲi mais f'an ka segin tuguni an ka fara ɲɔgɔn kan donc pour nous an ka jateminɛ la an ko assise c'est pas nécessaire an b'a ladɔn k'a fɔ so yajigiya kan tun ye nin ye parti politique hukumu kɔnɔna na min ye Boubacar Touré ye ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ baara min kan ka kɛ assise ale ko ani kɛlɛ man kan an ka lamɛn assise ko nana don a la parce que fanga ɲɛma min bɛ yen o ye olu ka plan ye k'a fɔ bɛ fɛ ka assise kɛ donc an ye min faamuya assise ko in na dɔrɔn k'a ye k'a fɔ karinw y'a kɛ an fana bɛ fɛ k'a kɛ n'o tɛ n'an y'a jateminɛ bi jamana bɛ lahala min kɔnɔ bi ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi a bɛ maliyɛn den bɛɛ dusukun kami bi anw ka faamu na musaka min labɛnnen don k'a bɛna don o assise na musaka miliyari 2 ni kɔ an bolo bi gɛlɛya o b'an bolo kungo b'an dala bi o nafolo bɛ se ka ko minnu ɲɛnabɔ ni ka taa kɛ ɲɔgɔn darajɛ in ye n'i y'a jateminɛ Mali furadama bɛ sigikafɔ la an ye sigikafɔ min kɛ a ka ca conférence d'entente nationale kɛra dialogue national inclusif kɛra nin bɛɛ lajɛlen gafew dalen don tiroiruw kɔnɔ poussière bɛ ka wuli la k'a sɔrɔ maliden kelen minnu sigira o kɛnɛ kan kunun o maliden kelenw de bɛna wele bi fana ka sigi o kɛnɛ ninnu kan tuguni k'o kuma ka hakilinaw jagabɔ donc an y'a ye k'a fɔ walasa a kana taa kɛ warila tiɲɛ ye a kana taa kɛ kasara ye mɔgɔw ma sabu ka d'a kan parce que an bɛ waati min na gɛlɛya min bɛ insécurité min bɛ yen ko k'a bɛna kɛ Mali bɛɛ lajɛlen na o danganiya bɛ jɔnni bolo k'a fɔ bi terrorisme ko min bɛ Mali togoda bɛrɛ ni centre la bi ɲɔnɔnkaw ne yɛrɛ fɛ yen ne yɛrɛ tɛ se ka taa ɲɔnɔ bi n'u bɛ ka tasuma don an ka malo la jɛnɛkaw olu lafiyalen tɛ ni korokaw olu lafiyalen tɛ ni sigikafɔ bɛ se ka taa kɛ Mali bɛɛ la u ko k'u b'a kɛ commune na ka kɛ cercle la k'a fɛ bon n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ni lakana ma sabati tɔ ka jɛdu c'est pourquoi an ko cadre d'échange an ko an m'an sɔbɔ a la an b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Bakari Touré kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya ni kuma bɛɛ kun y'o ye ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye buru baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya olu y'a yɛrɛ k'a fɔ bi yɛrɛ ko dɔ bɛna fara buru sɔngɔ kan o bɛ daminɛ bi k'a bila 60 la nɔnɔ ye wa o baaraw bɛna sigi sen kan o kumatigi ye maa min ye Samba Gassama don ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn an ye bɛɛ lajɛlen wele k'a jira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ buru prix bɛna yɛlɛma n'Ala sɔnna ma lundi don le premier a kɛ 60 ye yɛlɛmɛli tɛ an b'a fɛ ka sigi a nɔkɔrɔ de la parce que dɔwɛrɛ tɛ blé de gɛlɛyala ni blé gɛlɛyala farine bɛ gɛlɛya donc blé gɛlɛyala transport gɛlɛyala farine fana gɛlɛyala ni farine gɛlɛyala bon buru bɛ dilan ni olu de ye donc n'olu kɛla o kɔrɔ yɛrɛ diyagoya buru fana bɛ yɛlɛma de buru tun ye 60 ye anw boulanger yɛrɛ de y'a yɛlɛma k'a kɛ 50 ye mais n'a nana yɛlɛn tuguni ka se 60 yɔrɔ ma bon an diyagoyalen don an ka taa o la gɛlɛya de nana n'a ye n'o tɛ an yɛrɛ ka laɲini tɛ et puis bɛɛ ka k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka transition ko tɛ dɛ k'a fɔ ko transition bɛna ko bɛɛ bila ka gɛlɛya non ni min fɔ farine min dilan ni fɛn minnu ye olu de gɛlɛyalen don n'o ye blé ye o tɛ bɔ an fɛ yan o bɔ kɔfɛ de bon transport fana a bɛ ta Martini na ka na n'o ye bateau ye olu fana transport gɛlɛyala bɛɛ b'o kala kalama donc n'olu fɛnw bɛɛ gɛlɛyala diyagoya la a b'i gɛlɛya n'i y'an dafɛ jamanaw lajɛ an ka 300 grammes bɛ cogo min na bi n'o bɛ feere 60 la n'i y'an dafɛ jamanaw lajɛ olu ka buru ka ca ni 60 ye bɛɛ ye état ka labɛn dɔ de ye min b'a to buru bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ma mais an ka n'o cogo min na bi n'an tora tan a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka mɛn 60 in na mais n'an bɔra na kan taara cogo wɛrɛ la a kuma bɛ gɛlɛya dɛ parce que i bɛ ka min fɔ farine na est ce que dans les jours à venir farine de bɛna se ka sɔrɔ ka se ka baara kɛ wa o b'a jira k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen an b'o fɔ population ye u ka sigi o kan i se ye min ye ka min kɛ i k'o kɛ mais k'a fɔ i bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ buru ye k'o dun ka fara kan an tɛ gɛlɛya k'o la mais bɛɛ ka sigi a kan ne dɔ fara nin kɔ kana bali mɔgɔw la mais an kɔni m'an se bɛɛ kɛ min b'a to a bɛ se ka to nin na ka mɛn k'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ ma k'a la an kɔni b'o ɲini Ala fɛ. an b'a ladɔn k'a fɔ Samba Gassama fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala an bɛ ka nɔgɔya de kuma fɔ bɛɛ bɛ kule la bi bi na an bɛ fɛn min fɔ ninnu nɔgɔya sira an k'o kɛ kule dɔ kun ye n'o tɛ an ka jamana kɔnɔna gɛlɛya kɔni ma tɛ se ka o fɔ bilen ka s'a dan na nka a nɔgɔyaba ye masaramani Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taga Ethiopie jamana kan lakana tigilamɔgɔw ni banbagacikulu dɔw karila ɲɔgɔn na a kɛra wulikajɔ dɔ senfɛ lakana tigilamɔgɔw u ka kɛlɛkɛ pankuru dɔ bila o kɛra mugu fili ye min kɛra sababu ye ka matan ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na n'an bɔra n'an taga Sudan jamana kan diɲɛ jamana caman kelen bɛ ka Sudan jamana sɔrɔ la suw ka fanga dafiri kɔ hali bi wulikajɔw bɛ senna ka ɲɛsin Sudan jamana ma ni waati in na n'an bɔra an taga Yemeni jamana kan banbagacikulu maa 200 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na a kɛra wulikajɔ dɔ senfɛ tile 3 kɔnɔna na Ala ni Arabi Saoudite ale ka dɛmɛ ka ɲɛsin Yemeni jamana ma n'an bɔra an taga Beni civili maa 7 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na a kɛra ADF datigɛ walekɛlaw fɛ o kɛra sababu ye u ye mobili dɔw jeni an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala banyanya min ye bɛɲɔgɔnya ni basigi lafiya ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na kolosuma sebi masaramani Ala ka kolosumani k'o sabati ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn
mi ye dɛmɛ ɲɔgɔnya ye hali bi ka ɲɛsin an bɛ foli dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na min y'an ka musoba dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye victime ka ɲɛmaaba ye madame Sagara Bintumayiga ka dɛmɛ ɲɔgɔnya n'o ye fini camanba complet 100 jama k'a fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛ dɛmɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɛsin e ka dɔn maa minnu bɛ n'u corolen bɛ ani gɛlɛya bɛ maa minnu kan k'a tɔgɔ kana fɔ tiɲɛ don a y'a to an ka bonya dɔw ma segin ka foli di aw ma ni ɲɔgɔnɛw la an bɛɛ kan seko kɛ n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ n'i bɛ nɔgɔya la bɛ a dɔn ko dɔ bɛ gɛlɛya la sini o de y'a kunba ye e k'i sigi k'i ci ka kini sumalen kunna ka miiri ko dɔ bɛ yen k'o b'a la ka jɛba o b'a la k'o furan de k'o kɛ ta la wa o yɛrɛ banna o bolo o ye maliden ɲuman ye wa an bɛɛ bɛ kule la k'an ka jamana ye k'an ye kelen de bɛɛ b'o fɔ saraka caman bɛ yen o bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ a tɛ taa sira fɛ n'o tɛ basigibaliya min bɛ yen bi ani gɛlɛya ba min bɛ maaw kan an tɛ bila o bɛnɛ kɔnɔ ala ka kile ɲuman d'a ma